Bien ye jumadona jouer kalo tile 15 an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Ni an ye an ka émission kɔni kan ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye kunnafoni cɛman. Ayiwa kunnafoni cɛman kan bi ɲininkali min b'an bolo k'a ɲɛfin an balimakɛ Elbesiru Cam na o tɛ dɔwɛrɛ o de ka fɔ an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ dɔ kan an kun y'a fɔ ka yira k'a fɔ ko terrain ko ale bɛna wuli an fɛ yan nɔ u kun ye don yɛrɛ fɔ nka hakilila jiginna an b'a yira la k'a fɔ o baara ninnu kɛra min yɛrɛ ye jouer kalo tile 13 ye terrain kɔni bilara sira kan ka taa a si filɛ n'a sɔrɔ a baaraw kɔni ɲana ayiwa o de kun na an bɛna an ka bi ɲininkali kɔni tɛgun an balimakɛ Elbesiru Cam na jan'o cɛ a bɛ foli lase aw ma. Ala ɲagale ka il faut ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ayiwa Cam i kɔni ɲɛ b'a la min kun ye jouer kalo tile 13 ye terrain ko mun kuma kun bɛ sen na kabini wagati jan ko a baaraw kɔni bɛna wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya o ni don kofɔlen na u kɔni y'a si filɛ ka bɔ Bamakɔ ka t'i kunda fo Kayi kan i bɛ se ka hakilina minnu sɔrɔla a ko la ani a ko kɛra cogo min i bɛ se k'o ɲɛfɔ an filɛbagaw ye. Nagale i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Kayikaw ka kuluni Kayikaw kuluni n'a bɛ fɔ ten cogo la n'o ye terrain ye i b'a k'a fɔ ko san 4 tɛmɛnen kɔfɛ a jɔlen bɛ a tɛ taa yɔrɔ si a jɔlen bɛ san 4 terrain tɛ ka boli i b'a k'a fɔ ko o waati kɔnɔna la baaramisɛnninw fana tun bɛ sen na fɛn min ye Korofina ni atelier centraux bɛ yen nɔ baaraw tun bɛ yen nɔ maintenant pour que ka se ka terrain ninnu labɛn parce que an b'a ye k'a fɔ ko baara ninnu fana kɛra hukumu dɔ de kɔnɔna la an bɛ min wele ko plan d'urgence pour la relance du trafic ferroviaire. Donc au plan qu'on lancera depuis Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga depuis au ma bi i b'a k'a fɔ ko plan qu'on lancera depuis au waati la nka l'état est une continuité i b'a k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta fanga tɛmɛnen kɔfɛ transition min nana a nana kɛ olu fana nana ka na u ɲɛsin a ko ma walasa ka se ka a ko continuer sachant bien que terrain ɲati min bɛ a la kosɛbɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la région fɔlɔ fo ka na se sisan Kita région parce que Kita fana kɛra région ye sisan donc en tout cas population minnu bɛ sira fɛ nafa min bɛ a la terrain na u bolo an b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw y'o faamuya u y'u ɲɛsin a ma gɛlɛya caman bɔra kɔnɔna la ɲagale a ko ma nɔgɔya hali dɔɔni gɛlɛya caman ba de bɔra la mais an tɛna an da tu o bɛɛ la parce que c'est le résultat qui compte an bɛ don min na ko bi an b'a ye k'a fɔ ko directeur min bɛ SOPAFER kunna n'o ye société patrimoine ferroviaire ye monsieur Ibrahim Mayiga k'a fo nin yɔrɔ in na sifinaka don maa min don a y'i cɛsiri ko in na kosɛbɛ depuis plan d'urgence daminɛ fo ka n'a bila bi la a bɛ a ko la fo ka taa se atelier centraux mɔgɔw fana n'o ye Aka Diallo Black Sila ninnu ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na olu ka cɛsiri n'u ka timinandiya kɛra sababu ye ka se ka machine kunkolo 2 ni o ye 2205 ani 2207 ka se ka olu lawuli ka u jɔ u sen kan a fierté ma yɔrɔ ye min ye o de ye k'a fɔ ko dɛmɛ ma bɔ kɔfɛ ka na i n'a fɔ ko français dɔw nana ka na i bolo bila baara la u fɛ walima mɔgɔ dɔw bɔra Russie ka na i bolo bila baara la u fɛ ou bien mɔgɔ dɔw bɔra Chine non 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 a compétence bɛɛ kɛra compétence de minnu sɔrɔla Mali kɔnɔ yan nɔ Mali école ye maa minnu formé maa minnu tun bɛ baara kɛ Mali cakɛdaw la notamment terrain baara yɛrɛ la donc u ka baara dɔnna ni baara faamuya u kɛra sababu ye maintenant ka se ka machine kunkolo 2 ninnu labɛn 2205 2207 ne yɛrɛ b'u wele ko jumelles donc o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko aram fana kun mɛnna jɔlen gare la aram mɛnna jɔlen gare la u ye machine ninnu labɛnnen kɔfɛ u ye fɛɛrɛ kɛ ka olu fana sama ka bɔ gare la Dar Salam ka taa ni o ye Korofina walasa ka t'olu fana labɛn u y'olu fana waranga kelen k'a pièces minnu pièces kan ka falen ka olu pièces falen minnu bɛ yen nɔ en tout cas baara kɔni kɛra a bɛɛ la ka revêtement kuraw kɛ u la maintenant ka dilan ka ɲa ka sɔrɔ ka ci lase ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko an kɔni tilala an ka baara la tɔ tora sisan ka essayer de kɛ maintenant walasa ka se ka voie fɛnɛ tester parce que an bɛ hakilila jigin kan ko sira fɛnɛ fɛ arajo sira fɛnɛ fɛ baaraw tun bɛ ka k'olu fɛnɛ la fɛn min ye ka se ka arajo minnu man ɲi yɔrɔ minnu na ka se ka olu yɔrɔw falen pont minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ ni fiɲɛ tun bɛ se ka ye olu la ka se ka renforcement fɛnɛ ta k'olu sɛgɛrɛ i n'a fɔ Mayina pont ninnu donc ka se ka olu bɛɛ renforcer ka ɲa i b'a ye k'a fɔ ko baaraw fɛnɛ kɛra donc nin essai blanc in dabɔra maintenant ka se ka sira état lajɛ ni a ma ɲɛfɔ ka ɲa maa dɔw bɛ na k'i n'a fɔ nin ye terrain wulilen ye terrain ani wulili ka surun nka a ma wuli fɔlɔ parce que nin ye baara ɲɛbila de ye étant donné que bolimafɛn min don a kan ka adamadenw n'u bolofɛnw ta ka voyager maa ni sara tɛ sɔrɔ a remplaçant tɛ sɔrɔ donc n'a ma ɲa baara ninnu bɛnnen don minɛn ta mɛn na f'u ka se ka garantie bɛɛ sɔrɔ u ka côté la k'a fɔ ko n'a ma ɲa an bɛ mɔgɔw ta ka don a kɔnɔna la o ka sɔrɔ au moins à 90% 95% anw yɛrɛ sɔnn'a ma k'a fɔ ko fiabilité bɛ yen nɔ lakana bɛ yen nɔ ka se ka maaw n'u bolofɛnw ta ka voyager n'u ye hɛrɛ ani baden kɔnɔna la donc o essai de kɛra mercredi don le 13 n'o o ye ka aram yɛrɛ mumɛ ta ka bɔ Bamako i n'a fɔ n'a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ k'a ta gare la
maa dɔw donna kɔnɔ minnu ye technicien ye minnu ye SOPAFER baarakɛlaw ye minnu ye ministère yɛrɛ fɛnɛ ka ministre ka conseiller fɛnɛ tun bɛ a kɔnɔna la technicien ta yɛrɛ mina terrain bɛ ka boli a bɛ ka mankan ni fɛnw bɔ a bɛ ka lamagaw kɛ arayiw fɛnɛ ka jateminɛw fɛn bɛ kɛ maintenant lakin bɛ yɔrɔ jumɛn na ka se ka olu corriger maintenant donc taali kɔni kɛra ten cogo la u wulila 8h45 kɔnɔna la ka taa don Kayi i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye 0h tɛmɛnen ka dɔɔni kɛ u taara don Kayi o kɔnɔna la mais i b'a ye k'a fɔ k'u tun bɛ se ka don Kayi sani o cɛ mais u ye retard ba ta parce que u mana se gare o gare la ni mɔgɔw y'a mɛn k'a fɔ ko terrain bɛ k'a tɛmɛ maaw bɛ bɔ cɛkɔrɔba bɛ bɔ musokɔrɔba bɛ bɔ denmisɛnninw bɛ bɔ cɛkɔrɔba caman yɛrɛ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ ma se k'u ɲɛji minɛ olu yɛrɛ caman kasira musokɔrɔba caman fɛnɛ bɛ yen nɔ olu fɛnɛ caman kasira parce que olu yɛrɛ caman kun bolo k'a fɔ ko ala ka wele bɛna s'olu ma ka sɔrɔ terrain u m'a ye u ɲɛ la musow caman bɔra tɛgɛrɛfɔ la denmisɛnninw caman bɔra olu yɛrɛ terrain bɛ jɔ waati min na san 4 a y'a sɔrɔ olu bɛ si min na olu yɛrɛ kun tɛ se ka foyi fɔ terrain ko la tuguni olu caman bɔra minɛ ka taa a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw fɛnɛ bangera k'a sɔrɔ terrain jɔlen don olu fɛnɛ dɔw nana ka na san 4 sɔrɔ maintenant u t'a dɔn terrain ye fɛn min ye u kɔni tun bɛ arayi ye mais u t'a dɔn terrain ye fɛn min ye olu caman fɛnɛ ɲɛ nana ka na da terrain kan donc i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra kinigini ko ni magali ko ni nisɔndiya koba fɛnɛ arayi sira ninnu fɛ donc parce que mɔgɔw bɔra ka nisɔndiya yɛrɛ kɛ ka taa Kati ka taa bila Mayina ninnu na ka taa se fo Kayi ma Kayi yɛrɛ depuis 11h ni maaw bɔra ka taa gare la fo 0h o y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ gare la ni min kan ka taa ci minɛ u bɛ taa ka ci kɛ o bɛ tila ka segin ka na ka n'i sigi gare la donc i b'a ye k'a fɔ ko Ɲagale terrain moyen de transport dɔrɔn tɛ arayi sira mɔgɔw bolo mais terrain ye adamadenya yɛrɛ de terrain ye ɲɛnamaya yɛrɛ de foyi tɛ kɛ ni terrain tɛ Ɲagale n bɛ se ka min fɔ essai bila min kɛra o don o de ye fɔlɔ. Ayiwa Thiam i ye ɲɛfɔli k'an ye terrain in sifilɛli la ayiwa an bɛ se k'a jigiya ko terrain in sifilɛla kɔlɔlɔ ma bɔ a la. bon a kɛra cogo o cogo Ɲagale kɔlɔlɔ dɔw kɔni bɛ ye a la a yɛrɛ n'a sɔrɔ ni o rapport ma bɔ fɔlɔ parce que arayi sira san 4 terrain tɛ boli a kan fréquemment aramu san 4 a jɔlen don machine san 4 u bɛ dilanni na tuma la u bɛ taa ni ka segin ni fɛnw kɛ mais san 4 kɔni u t'u ka taa ni ka seginw kɛ normalement donc arayi dun ni a bɛ ka utiliser i b'a ye k'a fɔ ko a si bɛ se ka mɛn ka tɛmɛ ni a tɛ ka utiliser parce que ni a bɛ fɛnsɛnlen bɛ tile bɛ na tile b'i ta k'a la san b'a ta k'a la fiɲɛ b'a ta k'a la nature yɛrɛ bɛ a ta k'a la kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra cogo cogo kɔni nin essai min filɛ nin ye o yɛrɛ essai dabɔra o de kama parce que baara caman kɛra mais baara caman tora halisa donc nin essai ninnu bɛɛ bɛ dabɔ maintenant k'a lajɛ maintenant jumɛn de tora n'o o ye urgence ye n'o bɛ se ka kɛ sisan pour que voyage ka se ka daminɛ dans un bref délai lakana kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ ko technicien kɔni an bɛ olu ka jaabi de b'a kɔnɔ parce que san'an k'an prononcer k'a fɔ ko nin défaut yɛrɛ nin défaut yɛrɛ a bɛ n'a fɔ Mali armée ka côté la yɔrɔ ni kɛlɛ mana kɛ cogo cogo hali ni attaque kɛra hali n'a da ma diya an na kosɛbɛ an bɛ gouvernement ka communiqué ma kɔnɔ n'olu ye min fɔ an bɛ tugu o kɔ donc je pense que nin cas kelen fɛnɛ la an bɛna technicien minnu bɛ yen nɔ nous leur faisons confiance an bɛ na an sigi k'olu ka rapport ma kɔnɔ n'olu ye min fɔ défense minnu lakini minnu tora ka se ka olu labɛn maintenant pour que terrain ko in ka se ka sigi sen kan joona en tout cas Ɲagale n y'a fɔ n bɛ segin a kan a kɛra nisɔndiya belebeleba ye population ka yɔrɔ niveau la terrain yɛrɛ mana don yɔrɔ dɔ la a bɔli yɛrɛ ye baara ye parce que mɔgɔ si tɛ fɛ ka taa ka bɔ ale ka gare la ni kun y'a segu ye a bɛ to jɔlen yen nɔ quoi mais u y'a ye ne b'a dɔn Ɲagale nin bɛ caman fara maa caman si kan nin bɛ caman fara maa caman si kan nisɔndiyaw bɛ yen nɔ maa dɔ ni nin nisɔndiya façon cɛ a ka ca ni san 4 ye i b'a ye k'a fɔ ko Ɲagale olu caman nana ka na nisɔndiya belebeleba sɔrɔ et je pense que nin trajet yɛrɛ fana sen fɛ jamana ɲɛmɔgɔ y'a faamuya k'a fɔ ko urgence bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la parce que ni mɔgɔ min b'a mɛn tulo la n'i ma taa kɛnɛ kan walasa k'a ye i tɛ se ka da la k'a fɔ ko terrain ɲati bɛ arayi sira ninnu fɛ. ayiwa Thiam terrain seginna ka na Bamakɔ wa. terrain seginna ka na Bamakɔ i b'a ye k'a fɔ k'a nana bi fɛn min ye 5h du matin u donna Bamakɔ kɔnɔna la donc en tout cas maa fɛn fɛn kɔni taara bɛɛ taara ka segin hɛrɛ ani baden na baasi ma maa si kɔni sɔrɔ donc an y'a fɔ cogo min na an bɛna sigi an minnu ka rapport lajɛ k'a lajɛ maintenant jumɛn ni jumɛn de bɛ a jɛ maintenant walasa a ko ka se ka sigi sen kan. ayiwa Thiam kuma laban jumɛn b'e bolo k'a fɔ nin terrain ko in na k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛmancɛ fanga maaw ma. ayiwa min bɛ fɔ cɛmancɛ fanga maaw ye o de ye ka u fo kosɛbɛ ka foli belebeleba k'u ye comme je l'ai dit l'état est une continuité travaux relance plan d'urgence kun lancera depuis IBK tile la mais ala nana ninnu de garisigɛ dɔ la maintenant ka se ka dɔ la waleya la n bɛ se ka fɔ ka caman la waleya la o foli bɛ kɛ u ye kosɛbɛ nka caman bɛ yen nɔ halisa o de ye u ka suivi kɛ a la kosɛbɛ terrain ko moyen caman donna la c'est vrai mais halisa moyen caman bɛ yen nɔ olu kan ka don a la halisa parce que fɛn o fɛn n'a bɛ jamana nafa ka jamanakɔnɔdenw nafa je pense que
hésitation yɛrɛ man kan tɛ ka kɛ o musakako yɛrɛ la. Donc je pense que jamana ɲɛmɔgɔ transition ɲɛmɔgɔ nous avons la chance d'avoir une équipe dynamique ka ta Sopafer la ka taa bila fo baarakɛla minnu bɛ Korofina ninnu kɔnɔna la. Sopafer ɲɛmɔgɔw, Korofina techniciens a ingénieurs ka taa se ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka fara syndicat yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen kan. Bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na sisan o de ye terrain ka se ka segin ka na cogo min na parce que absence bɛ yen nɔ mais kuma belebeleba o bɛ ɲɛsin population yɛrɛ de ma minnu bɛ arajo sira fɛ. Je pense que nin san naani kɔnɔna la tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ɲani tɛ ɲani ye min ma da arajo sirala mɔgɔw kan furu sara la jigiyaw caman tiɲɛna a la i b'a ye k'a fɔ ko hali min ka jugu n'a bɛɛ ye ɲagalen mɔgɔ dɔw y'u sigiyɔrɔ bila ka taa yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ la parce que dɔw bɔra arajda la so minnu bɛ arajda la u minnu bɛ arajo kɛrɛfɛ u minnu sigira parce que terrain bɛ ka boli tan ka segin kɛ u b'u dahirimɛ sɔrɔ terrain jɔlen olu dɔw wulila ka bɔ o arajda la arajo kɛrɛfɛ la ka taa gidɔrɔn kɛrɛfɛ la parce que mobili bɛ ka boli nɔ san ka t'u dahirimɛ ɲini nɔ je pense que ɲagalen o ye fɛn min ka jugu kojugu parce que n'a fɔra ko i mɔkɛ ka yɔrɔ dɔ kɛ i fa k'a tile kɛ yen nɔ k'e turu selen e ma e ka yen sigiyɔrɔ bila i mɔkɛ sigiyɔrɔ i fa sigiyɔrɔ k'e k'o bila parce que fɛn tɛ sɔrɔ yen tuguni nafa tɛ yen na tuguni ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ la je pense que o ye i n'a fɔ i bɛ ka i yɔrɔ janya i yɛrɛ ka histoire la dɔɔni et je pense que an bɛ don min na ko bi nin bɛna kɛ sababu ye maintenant maaw bɛna segin ka na u sigiyɔrɔ la ka na u faw u mɔkɛw walima u tulomasamaw ka dugukolo kan ka n'u sigi yen nɔ k'u ka adamadenya tɔ kɛ yen nɔ donc ladilikan min bɛ se ka kɛ n bolo ka ɲɛsin population ma o de ye terrain in n'a wulila a mago bɛ an bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ lajɛlen k'a tɔbɔtɔ Sopafer ministère des transports Korofina technicien ingénieur olu b'u ka baara kɛ u b'u ka sara ta u b'u ka baara kɛ nka a fɛn terrain tɔpɔtɔli a bɛ population de bolo an de bɛ se ka an hakili to arajow la an de bɛ se ka hakili to minɛnw na an de bɛ se ka an hakili to a la n'a wulila biye de bɛ ta walasa mɔgɔw ka don a kɔnɔ k'i taa segin kɛ n'i ye biye ta o biye in wari de bɛ kɛ sababu ye ka continuer ka minɛnw entretien kɛ ka baarakɛlaw sara pour que a kana jɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko fili fɛn fɛn kɛra sababu ye ka na terrain lase nin jɔli ma population a caman bɛ an yɛrɛ la parce que hali minnu b'a baara la hali ni ko dɔ kɛli man d'u ye an de bɛ wuli ka susu k'u nɔfɛ k'u fɛn k'u bila la duga ko ni fɛn ninnu kɛra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna donc an bɛɛ de bɛ ka ɲɔgɔn kɔlɔsibaga ye sisan an bɛ baarakɛlaw kɔlɔsi cogo min na baarakɛlaw fana bɛ an kɔlɔsi ten tɔ an bɛɛ bɛ jɛ k'an hakili to terrain in na parce que a ye san naani min kɛ n'i ye se kan ye hali an tɛ fɛ a ka jɔ ka hali heure kelen kɛ tuguni k'a fɔ ko problème bɛ yen nɔ tugun donc nin ka k'a wulilen fo badabada donc a kɛra cogo cogo bɛɛ ka responsabilité bɛ a kɔnɔna la que ça soit l'État à travers le ministère des transports que ça soit les travailleurs a kɛra Sopafer o a kɛra syndicat o bɛɛ ka responsabilité b'a la mais a responsabilité belebeleba ça c'est à la population de veiller à ce que a wulilen min filɛ nin ye a kana jɔ tuguni ɲagalen ka i fo ka segin ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Ayiwa a tɛ tɛmɛ Cam ka ni kɔrɔfɔ ninnu kan ayiwa j'espère que an bɛ faamuyali sɔrɔ nin kuma ninnu na hali bi an bɛ folili kɛ ka daminɛ an ka gouvernement mun maa fɛn fɛn sen donna nin terrain ko in na cheminots an'u ka hakɛɲini jɛkulu ani maa dɔw minnu bɛ yen minnu ye nin terrain ko in yɛrɛ kɛlɛ kɛ u ta ye. surtout collectif Sobolɛrɛ ye minnu ye terrain ko kɛlɛ yɛrɛ kɛ collectif Sobolɛrɛ ka maa bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na fɛnɛ. Ayiwa ale n'a ɲɔgɔnna caman hali an balimakɛ dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ ye Mamadi Jula Daramɛ ale fana y'a cɛsiri tuma caman nin terrain ko in na ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa fɛn fɛn sigilen donna nin terrain ko in na ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ hali bi nin nisɔndiya in an tɛ se k'a fɔ ka ban ayiwa ni ne kɔni kun ye an ka bi jamukan in ye k'a ɲɛsin aw ma aw k'an bɛn an ka sigida